Mbarin kema na musoma alunike. Nyalu fola badenya folila, kalufo singia folila. Nele kotuni eli kamano. Dolu koro, dolu doni, dolu borin, dolu borinin. Aibanye kuma tala bifana. Nanye kana kodando fo alunye. Kama soro ana jamana la wanya na la baranya ma. Molu bolo. Minu ka kudeta ke Alpha Condé la. Kosaide la Guinée Robin. Ka la Guinée denuma kanda. Kaban ka la Guinée la c'est la Guinée denuma. Mais anyame nabi sigirin dugu kono. O bara irana ko mamadina la molu mana la Guinée la benkama. Aina ni la Guinée fere kanima. Aye vidéo mename. Après on a développé. Alame. Ko ba ko to bisi akan ka faso makada. Parce que mo ta kele ane. Président de kani akan ka sigirin doti. Général Mori Doumbouya ale akan ka sigirin tri. Parce que abra fa na ko sigirin ka abra kele la ne ka ta bulu kala. Ko sigirin ka kafali. C'est que au colonel ale fana poklen sangada ba de maima. Kala la famille ma aina sigirin doti. Aina sigirin ke ai Saoudi. Aini sigirin opérateur. Parce que ne mal waton fola di fona ba la fandaima. Sur le président est impliqué dedans. À la gouvernement est impliqué nado. C'est pourquoi ni sigirin si ki wuli kay sigirin makrana. C'est que au bekam ko badi. Général Mori Doumbouya. Fiala ikundo. Tant que sigirin ma ba ambe kelen ke. Ni kelen do fana banda. Ni sigirin tira. Ko ba ko président de pouvoir la général. Ala de ka simalo. Amba antas la kangana ya. Wallahi billahi talai. Na ka sigirin konko. Ko parce que ko président me pouvoir la. Ko kangankali. Kanganga ye poklen sankana sigirin ti. Président signa nya benama. Ale de kan fana famille ado. Ka sigirin ti, ka sigirin bam, ka sigirin ga demine. Kay don kasola ko ba kay bre faso défendi. Ana droit mundi. Gouvernement men kay man ka demana ko dengbe. Kangana faso ti. Kangana ko tien ko senele sininya sidi kan motiver kan encourager gouvernement kay man te ka jeunesse la Guinée konya gouvernement kay man ka jeunesse men apprécier mais ministre jeunesse da jeunesse men atan ka keleke de future génération ka keleke ko ba jamana développer développement du monde bête mi dugo la kandala développement du monde bête mi environnement protégé là développement du monde bête mi ko la kandala ne na ko sécurité jeunesse kay man ka apprécier kay faut Ibrahim Morido qui ban sanido que patriote dit qui d'ici ben président ma de même et général Mori Doumbouya sigirinka iba sigirin dessus sigirinka horon be bravo général Mori Doumbouya ko do ma nyom go dey for de horon be bravo ka so mu ja faso ko ni yekla mansa feli kaya nya bido yekla mansa feli kaya ko fenima yekla mansa feli kaya de ka jamana do be ika sermanita kibe la Guinée la kanda kala Guinée ka dena kanda kala Guinée dugolo la kanda e re folo bra ke sigirin dugolo ti bawadi général Mori Doumbouya il faut le que Siri Gougolo Tibagadi. Parce que déjà, à quitter la Guinée, à moussoter la Guinée, même ça, comme président de la famille Taro, il a famille fait il y a ou bah ya kalama. C'est qu'Ibrahim a Sigrina, qu'il a famille Kausa Sigrindi, Ibrahim a Lagna, qu'il a famille intérêt Romundo, Anna Danado Bakundema Kabetibi, c'est que la Guinée-Ka, Sigrinka, Anninila Kanda Mangawa, il a famille Kausa Sigri, combien de millions d'habitants de Sigri, combien de millions, mon million de Bolula Sigri. C'est qu'il a famille à intérêt pour ça. Vous êtes capable de ruiner la vie de millions de personnes, millions de populations. La Guinée préfecture de même quand tu es Sigrian, Général Mori Doumbouya. Son Excellence, vraiment, tu as déçu. Sigrinka Horon décidé fait. On y donne comme une bille. On va trop dire, trop à terre, flado, braquet. On va y braquer, on va y braquer, on a signé un signature. Qu'est-ce que tu dis maintenant? On y a promis l'État là. Sigrian promet l'État là. Wallahi billahi ni topsi mabla ka poklen boya ka Moussa Diawara bla avec histoire do il a régime sera même qu'on avait bo sigiri parce que entrable la kaduma entrable la kabuma anya jasere kasere menkela sigiri mo bay aya ko sigiri président ni à la autorité ka sigiri jeunesse do fara ambe murfa ni ka défendi siga sital on va défendre parce que am da patriote militaire patriote les autorités vous êtes patriotes c'est que entra chenanya grebundo c'est que la Guinée là il sera la payo le lo c'est que foya l'on continue à signer qu'à signer ma fenêtre. C'est qu'entre la chiana, aïe bien entre la chiana aïe sini. Journal Mori Doumbouya son excellence. N'amboré qui critiqué, abe foko mangalandi. N'amboré qui croate ka, abe foko mangalandi. Kangana sugula bushi. Kangana son, andi mansa me voilà région kelena. Ko sigir ni kangan bekle, ko nangan disi beima kambe juila susila. Journal Ibridusu be mangaya tima, Ibridusu be sigiri tima son excellence. Ibridusu biama. Il a entouragé be impliqué nado. Sigirin Tiro, Sigirin Cabra Toro,
Mba fo lui mbali nu nkanyi wuli anye keleke anye horoya keleke doida foko ili kamunula kele kati ko kele beninte mba fo lui nkanyi wuli nkanyi jomaya keleke nkanyi faso keleke doida fo makwa ili kamano ankalon imonende akenta bonte na kele men nka kele men damina depuis compte watiro ay kalon depuis compte watiro nka kele ndamina nka kele ni fana ke dadis watiro ay don kalon ko dadis nde badi malidi ay kolon nka kele menke alpha watiro ay kolon nye mamadi nye kele mena CNR de watiro nte mamadi kele la nye système de kele kan mamadi nara joma kafe joni makafe jon tun kalon ko mamadi dena ke muaminadi muofadi jon tun kalon ko mamadi tun dena ke dini maminadi han kawa sene denuma kan denuta sigiri mumato sigiri mamen ke mamadi aibra ke kaname aibra akaname amen fola aibra video la me mumato mamadi sigiri kai mamen kai mais mamadi préféré nimbi ana domuso ana la molu aiwa sigiri denu fa parce que aibra wori la na sinwal bolo sa wo yese wala ko sigiri denu empoisonné wo ye bara menendo bara o te sigiri denu munafana ate la gine denu munafana mansaka kande bara na te la gine denu ni ila molu munafana ye bara o ya dan parce que imansa yanine qui est ila damana denu munafan imansa yani wuliro aragbe ko men ken sigiri aragbe ko men yikan sigiri men ken sigiri tenya wuliro la gine fambe wole aywa belani so be ma fene simandu la simandu ya aya ma fene ni kuran ya bulu aya ma fene aye ngam kan bi aye to ya menobi aya ma fene mamadi mana la gine ma de mekama anani la gine fere diali mamadi na la molu mana la gine de mekama ayina ni la gine fere diali mamadi na la molu mana la gine denu de mekama ayina ni la gine denu fa diali ayti se ka sigirin kalu bon ka sigirin kalu mina ka sigirin kalu faga ko baya brafo ko men yiroten ko mani anduluma aya kankana dutinye aya kankana jamanatinye ayika mome minatina ayika la vidéo de la nama campagne watiro ayika jeune même minatina campagne watiro ayika la vidéo de la nama aya kanka kuma mome nani campagne kedia directeur de campagne akumara ako sigirin ko bibi ko mbeye mamari dungu ale kambe ya ile ko me ko misali membulu kadi aluma ewa fo masake ko ayijo ayandeme ko bara mendam na ni antinya ko vraiment ka yadan parce que bara ou kamani anagamana anaduma mo membra il est la campagne ke mo membri la keleke imi miro sisima il est mako wori la ima kote alu nila ima ko wori la tant que nile wori sona ato ima kotola aye fasineba aye balosineba aye musina imba kotola mansa sud maudi mbra folier naima wuli anye kele menke sigirin kele na kele tete ya sigirin kele na kele tete ne sigirin kele na kele tete ne la Guinée bella kele l'été la Guinée bella kele l'été parce que koni ici non la bonne genena ici kaka ma ele de sini il la bonne gento ici non la bonne tabi signon la bonne mina ici idi nina kaka ma ele di ko he kon signon la bonne genika sini wallahi billahi taala il la bonne Guinée. Donc la Guinée de nous anyangouli anye fere ngini mamadi dumbuya na la momina na masana ma ay brawuli ka lalu kuno ko manika kote ha ni manika kole fe wallahi mamadi tunte se siri kalma ni manika kole fe wallahi mamadi tunte sa diba kulibali fa ni manika kole fe wallahi docteur Dubate men alika men fa kankan atunte fa manika kote ha mamadi makote manika la amakote sosola amakote fulala amako ala pouvoir là Aïbrawa kawal instrumentalisé haute Guinée kono Aïbrahe manika le boraï manika le fanada ayo beto ya ay wuya ayemena aya ila mansa la kanaka ni manika koletre ni manika letre mamadi tumte sigirinka denkele fa mamadi tumte sigirinka denkele mina kabla kasola ko bratu nafo ka fasola kanda atumteke la Guinée dinu ay wuli anye keleke ay wuli anye melben sigirin Ayemena, félicitations à la jeunesse de Sigiring. Félicitations à la jeunesse de Sigiring.
parce que il kana jomaya de ke ikini fabara ka fere ibi fabara fere sini il est de watoto lami ay watoto ra muno ola nkambi comme sigiri aller les boquer aller les bela aller les gegedou aller les mam aller les fambe CNRD pouvoir meye ay nani la Guinée fere di aller ay mana la Guinée de no demandi ay ma côté la Guinée de na ay ma ko mena donc il a là le meye donc il a là allié yo fo de barolu yo takanalu yo tawlu ay de mambli ni bonu takadi aluma alu toro yalo ay sini la patani talbolo école talbolo foi talbolo di talbolo courant talbolo masalo di merci.